Nizɛrikaw fɛ yen, min ye Nizɛri jamana ɲɛmaaw ye, olu ye sariya kura ta min ɲɔgɔnna ma deli ka ta u fɛ yen, cɛ ni cɛ ka jɛ, muso ni muso ka jɛ, k'o kɔn. Min ye Nizɛri ye, a y'a jira sa k'a fɔ ko min ye maa minnu mana minɛ o waleya la Nizɛri kɔnɔ, i bɛ se ka san 20 kaso o kɛ. Kibaruya in a bɔra u ka journal officiel la kununko. Burukina Fasokaw fɛ yen, sunamɔgɔw ka misiriba datuguli fo ka taa se waati min ma, o kɔfɛ silamɛ diinɛ dɔw fana, min ye Burukina fanga ɲɛmaaw ye, u y'olu fana dulon nin waati in na kalo 3, k'olu kɔni ka baaraw tɛ se ka kɛ Burukina Faso ale jamana kan. O Burukina kelen kɔnɔna na sa, wulikajɔ bɛ ka kɛ Kodugukaw fɛ yen yaasa bɔlɔlɔ sira bɛ se ka matarafa cogo min na dugudenw fɛ. Jamana yɛrɛ kibaruyabaw ni jamana hakilinabaw ni miirinaba minnu bɛ révolution ko hukumu kɔnɔna na, kalansen bɛ ka kɛ o la. U ka minisiriso min bɛ kunnafonidiko kunna bɔlɔlɔ sanfɛla yakubayali, ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la. Min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na sa, jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ tɔnɔkantɔnɔw jateliko la fiscalité ko hukumu kɔnɔna na, an fanfɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Baabu in ɲɛmaaya bɛ Aluseni Sanu bolo, ministre d'État, ale n'an ka sɔrɔ minisiri bolofara in yɛrɛ ɲɛmaaba, o fana nalen don sa, ale ni farafinna jamana caman, yaasa Bamakɔ kɔnɔna na min kiimɛli ko bɛ se ka kɛ cogo min na. Tirikikaw fɛ, Tiriki ale ni Egypte, olu bɛ baara la, baara min bɛ ka kɛ pankuru olu bolo senfilɛli ye. Wulikajɔ in kɔni barika bonyana kosɛbɛ, sabula pankuru caman ye kabakunɔgɔ minɛ. A kun kɛra maaw ɲɛna sa ko ko yɛrɛ ye k'a daminɛlen nin ye tuguni. Donald Trump y'a jira sa k'a fɔ ko ale kɔni ye kɛlɛbolo jɔ fɔlɔ nin waati na ka ɲɛsin Iran ma, ko sabula bɛn ko bɛna sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. Irankaw yɛrɛ kun kɔnna k'a fɔ ko olu tɛna kɛlɛ ta ka ɲɛsin Israël ma nin waati in na, ko sabula u b'u sigi k'u filɛ min ye degun min donn'u kun ka kɛ ni détroit d'Ormuz dawolo binkanni minnu kɛra, k'u ye olu mɔɔnɔbɔ ka ban. Senegalikaw fɛ yen, min ye Ousmane Sonko ale kɔlɔsibaa min n'o y'a ka garde rapproché ye, a yirala sa k'a fɔ ko o n'o tɔgɔ ye ko Momo ye, u b'a wele sa Modou Diop, n'u b'a wele ko Momo, ko bin taara kɛ ale kɔni ka so kɔnɔna na Kɛr Masarakaw olu fɛ yen. Min ye waleya cɛjugu min sa n'o taara kɛ a yɛrɛ ka so kɔnɔna na sa, o y'a yira sa k'a fɔ ko maa min y'a kɛ, ko a tigi kɔni lakodɔnna, k'a tɔgɔ El Mustafa An, k'a kɔni y'a to waati min na sa kamalen kun tɛ yen, a taara don a ka so kɔnɔna na sa ka minɛnw dɔw k'olu cɛ ka taa n'u ye, ani wari dɔw. Kibaruya kɔni sɔrɔla ka di mɔgɔw ma Seneweb maaw olu fɛ. Min ye san 10 ka se san 20 kaso ma sa, a yirala k'a fɔ ko Faransi kiiri tigilama Orientkaw fɛ yen, olu kɔni y'o ta k'o ɲɛsin maa naani ma, maa naani minnu ni sigana yiralen don u la k'a fɔ ko olu sen yera waleya la, waleya min ye binkanni waleyaw ye bɔlɔlɔ sira ale fɛ. A yira sa k'a fɔ ko min ye saba kɔni bɛ u cɛla sa, olu kɔni kun nɔ minɛnen don k'a yira k'a fɔ sa k'u kun binna min ye maa musow ka Faransikaw olu fɛ yen. Farikolo ɲɛnajɛ, Coupe du monde ko ta nasira la, fala ye min ye Senegali ntolatannaw ye ani Côte d'Ivoire ntolatannaw, k'e ko ko nin tɛna kɛ olu siɲɛ fɔlɔ ye ka Coupe du monde kɛ k'a sɔrɔ min ye u ka délégation bɛɛ lajɛlen ma se u sagona na, wa u dɛmɛbaaw n'u kanubaw fana, k'olu caman tɛna ye kɛnɛ kan yen koyi. Visa donni ka bɔ ka taa États-Unis kaw fɛ yen, k'olu m'o sɔrɔ. Wɔlɔfɔw senkɔrɔmadonbaw ni Côte d'Ivoire ntolacilaw senkɔrɔmadonbaw, k'olu caman kɔni bi bi in na, olu tɛna se ka don, wa u ye laɲini kɛ ka fin ni jɛ kɛ, u ma se ka don. UEFA ale y'a yira kununko a ka bɔlɔlɔ sira fɛ, min ye Somalikaw ka arbitre ni États-Unis ma sɔn a ka dugawu fɛ yen, n'o ye Umar Abdelkader Artan ye, k'u b'ale sugandi u ka super coupe min kan ka taa utikalo tile 12 Salzbourgkaw fɛ yen sa, n'o kan ka kɛ Paris Saint-Germain ale ni Aston Villa ni ɲɔgɔn cɛ, k'a ka taa o jalatigɛ. Waleya in kɛra tile 5 a gɛnnen kɔ ka bɔ États-Unis kaw fɛ yen. Maa kofɔlen, n'o ye Umar Artan ye, si bɛ san 34 na, ale de kɔni kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲamada ye file fiyɛ la farafinna banbu ale kan nin waati na. Kɛnɛ yɛrɛ kan sa, bijalan ka kununko, min ye Mexique ye, ale doncogo ɲɛna tulon na kosɛbɛ, sabula ale ye 2-0 o ta k'o kɛ Afrique du Sud la. Nka ntolatan bɛ ban waati min na, Mexique ka maaw olu tun bɛ maa 10 na, min ye Afrique du Sud fala ye, olu maa olu tun ye maa 9 ye. A na kɛ Afrique du Sud garisigɛ man di kosɛbɛ dɛ. U yɛrɛ 9, 11 na, u ye min tan o la yɛrɛ, u m'o tan u 11 nama yɛrɛ. Ɔ ntolatan dɔ in, o kɛra Tchèquew ni Corée du Sud ni ɲɔgɔn cɛ, 2-1. Nka nin waati na, min ye Mexique ye, ale kɔni bɛ ɲɛ, sabula ale ye 2-0 kɛ. 2-1 kɔfɛ sa, a bɛ yira sa k'a fɔ ko min ye Mexique kɔni ye, ale bɛ ka ko b'a bolo ɲɛmaaya la nin waati na groupe A ale kɔnɔna na. Bi Canada bɛ jouer bi, fala ye. Ɔhɔ, sini hakili la Faransi kan ka jouer sini dɛ, mardi, u ni Sénégal. Ah, olu bɛ ka maɲɔgɔlɔ caya kabi sisan, u bɛ ka kuma fa bɛɛ lajɛlen fɛ. Donc ah, n'olu ti ko in na, a man di koyi. An ka cɛden minnu fana bɛ Afrique du Sud nin waati in na, min ye an ka kunnafonidilaw ye farafinna an fanfɛ bolo fɛ, An b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Coupe du monde kibaruya n'u bɛ k'a bila ka na, an bɛ k'a bɛɛ sɔrɔ a sɔrɔ cogo la. N'Ala sɔnna ma, n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, jaabiw ale ni ko minnu bɛ coupe du monde ko la, fala ye, an n'a caman fara ɲɔgɔn kan ka tila ka olu da.